An bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ, hali ni maa min tɛ misi min yɔrɔ la, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko galama kɔni tɛ sɔrɔ yen. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kurantigɛ kɔni ko o ɲɔɲalen bɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na. O de hukumu kɔnɔna na, an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa minnu bɛ yen, ayiwa, olu ye a ko ta, ayiwa, ni k'a bila u ni kan. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, u b'a la ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na kuranko la. O de nana ni nin hakilila in nali ye. Sanankɔrɔba ta tɛmɛnen kɔfɛ, min ye Safo ye, ayiwa, jamana ɲɛmaa, ayiwa, a taara Safokaw fɛ yen nɔ. Fɛn min ye, ayiwa, ni ka taa birikiden fɔlɔ kɔni da ye, n'o o ye Safo centrale solaire ye, o bɛna kɛ sababu ye, ayiwa, ni ka belebele kɔni ta ka bɔ, i y'a faamuya b'a la, an ka jamana kuranko gɛlɛya la. Sabula n'i y'a ta k'a lajɛ, a bɛ san 2 bɔ sisan nɔ, waati bɛɛ lajɛlen la kuran kɔni bɛ tigɛ, wa diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara a gɛlɛya kan. A kɛra sababu ye fo ka kɛ entreprise caman bɛ yen nɔ, baaradaw caman kɔni datugura ka sababu kɛ kuranko gɛlɛya ye. Maaw yɛrɛ t'a dɔn u bɛna kɛ cogo min nɔ. Ayiwa, an kɔni sigi b'a kan k'a fɔ nin baara kura min ni o bolodara jamana ɲɛmaaw fɛ, ni o de ye centrale solaire ye, ayiwa, ni o ye ka panneau bila, fɛn min b'a to jamanadenw bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la, ayiwa, nin bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye ka belebele kɔni sama ka bɔ a kuranko gɛlɛyaw la. Jamana in maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan na, ka daminɛ jamana ɲɛmaa la, ka na minisiri ɲɛmaa la, ka na, i y'a faamuya b'a la, minisiri min bɛ yen, ayiwa, ni o ye administration territoriale minisiri ye, ni ale ye ministre d'État ye, ayiwa, ni ale ye gouvernement ka kumalasela ye, ni o ye fɛn min ye colonel Abulayi Mayiga ye, ale tun bɛ a kɛnɛ kan na, ka taa se jamana minisiri caman ma, fo ka taa se an dɛmɛbaa jɛkulu min bɛ yen, n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisi jamana maaw ye. Ayiwa, olu ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ, n'o ye u ka ambassadeur ye, olu tun bɛ a kɛnɛ kan na, fo ka taa se maa caman ma. Jamana ɲɛmaa kɛlen ka kuma ta, a ye bonyamasegin kɔni ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisi jamana ma, ani fana ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. Jamanadenw ye danaya min da olu kan yaasa nin gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka se ka gɛlɛya in kun, ani fana ka da olu la fan bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ, ayiwa, an bɛ se k'a fɔ ko a kow b'a la ka nɔgɔya. Ayiwa, u ye foli kɛrɛnkɛrɛn ta k'a di, i y'a faamuya b'a la, jamanaden bɛɛ lajɛlen ma, ka tila k'a jira k'a fɔ ko nin ye ko ye ko min bɛna kɛ sababu ye ni baaraw kɔni, ayiwa, ko a koɲɛw bɛna nɔgɔya. Foli bila fɔlɔ Safo n'a lamini na ani Mali jamanaden bɛɛ la. An ye baara min daminɛ, an y'a kun fɔlɔ daminɛ Sanankɔrɔba, bi an bɛ Safo yan, o hukumu kelen de la, n'o ye ka jamanadenw ka lafiya an'u ka laɲini sabati kuranko gɛlɛya la. Bɛɛ b'a dɔn sisan kuran a tɛ taa, gɛlɛya min b'a kɔnɔ bi bi in na, a ye maliyɛn bɛɛ degun. N'i ko fana kuran, i ko yiriwali, i ko kɛnɛya, i ko lakana. Donc o de hukumu kɔnɔna la, jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ kɛ min b'a to o laɲiniw bɛ sabati cogo min na, maliyɛnw bɛ se ka lafiya sɔrɔ don nataw la, kalo nataw la, kuranko hukumu kɔnɔna la. O de y'a to jamanadenw ka laɲini bɛ se ka sabati jamana jamana fɛn fɛn bolo, an bɛ taa ɲini olu bolo. An ni Irisiw don bi, an ni Siniwaw don. Don nataw fana la, yɔrɔ wɛrɛw fana bɛ na ni baara kelen ninnu, o bɛna taa kɛ min b'a to hali bi jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ. An bɛ foli bila an terilakaw Siniwaw la, n'olu ka jɛɲɔgɔnya de y'a to an se ka nin baara in kɛ bi. An n'u ka hakilinata bɛɛ ye kelen jamana maracogo la, mun ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya bɛɛ k'o bato, mun ye an ka jamanadenw ka sɔrɔfɛn o bɛɛ ka sabati, ani kana da don jamanaw ka dugu kɔnɔ kumaw la. Hali bi an bɛ foli bila jamanadenw na, olu minnu ka wulikajɔ y'a to gouvernement se ka nin baaraba in bɛɛ kɛ bi. Baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen jateminɛnen don, ayiwa, k'a bila ka ban ka bɛn fɛn min ye san 1 ɲɔgɔnna ma. Awa, an bɛ dugawu kɛ, Ala ka nin kɛ kuranko gɛlɛya bannen anw ka jamana kɔnɔna na.